laban filɛ dugu dɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye kani ɲakuma ni aw ka émission Bèka Kouma kɛnɛ dayɛlɛlen o min bɛ dayɛlɛ o ye chaque samedi walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni kunnafoni minnu bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ donc bi invité ba fila b'an bolo sa an bɛna kuma di olu ma u yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲɛfɔ aw ye aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na an b'a daminɛ kini bolo fɛ ani ɲakuma i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ jama ye dɔɔni. Ayiwa ne tɔgɔ Modibo Makalu ne sɔrɔ ɲinibaga ye. Ok ani ɲakuma i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ jama ye dɔɔni. Ne tɔgɔ ye Boubacar Yalkoye n ye kunnafonidila ye kunnafonidi sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le pays jamana n ye ɲɛmɔgɔ ye. Ok ni baara daminɛtɔla ye sa Monsieur Modibo an y'a ye i ye sɔrɔ ni ɲinini kɛbaga ye tile fila in na i ka gafe dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko an ka jamana tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ni communauté internationale mɔgɔw t'a la n'a bɛ f'o ma ko kɔkanmɔgɔw donc an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ayiwa jatew de bɔnna kabiri an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1960 n'a bɛ fɔ a ma ko indépendance an faw ye n'an baw minnu y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma o ye baara dɔ de kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko plan quinquennal san 5 kɔnɔ sɔrɔ ni baara minnu kan ka latigɛ bon o plan quinquennal in kɔnɔna la a yera k'a fɔ dɛmɛ min sera an ma n ye 100 sarada la 40 tun bɛ bɔ kɔfɛ donc o 40 min tun bɛ kɔfɛ 100 sarada la 17 o tun bɛ bɔ Russie la 16 o tun bɛ bɔ hakɛto 23 o tun bɛ bɔ Russie la 17 o tun bɛ bɔ Faransi 16 o tun bɛ bɔ Chine 15 o tun ye Europe jamanaw tun faralen ɲɔgɔn kan n'a tun bɛ fɔ a ma ko communauté économique européenne olu ka programme min tun bɛ ko FED Fonds européen de développement 100 sarada la olu tun bɛ 15 di a tɔw tun ye jamana wɛrɛw ye donc kabiri o kɛra fo ka n'a bila bi la ni y'an ka musakaw ta n'a bɛ fɔ a ma ko budget ni ye 100 sarada ta i bɛ sɔrɔ 25 o bɛ bɔ kɔfɛ de ni n ko o bɛ bɔ kɔfɛ jamana wɛrɛw de b'an dɛmɛ k'an ka musakaw dafa barisa n'i ye san 2021 musakaw yɛrɛ ni sɔrɔw t'a lajɛ musakaw ka ca ni sɔrɔ ye miliyari 653 a bɛ fɔ o de ma ko déficit budgétaire bon o déficit budgétaire in donc n'an mago sera wari ma ni jamana ministère des finances mago sera wari ma a bɛ taa o wari ɲini marché international marché régional de kan c'est-à-dire ani jamana tɔw bɛ marché min kɔnɔ ni wariw bɛ fara ɲɔgɔn kan banques bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka singa jamana ma donc o kɔrɔ kan ani jamana tɔw bɛ taa ɲɔgɔn ye bon ni o dafa tɔ fana o bɛ bɔ kɛnɛma jamanaw de la walasa an ka se ka miliyari 653 in sɔrɔ bon i yɛrɛ b'a dɔn an laminilen bɛ jamana 7 de fɛ 5 de bɛ tɔnba kelen na n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO Afrique jɛkuluba in tilebiyanfan jamana 15 bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛkulu min kɔnɔna la bon ani UEMOA fana bɛ yen o ye Afrique jamana 8 ye tilebiyanfan fɛ ani minnu bɛ CFA bɛ minnu bolo mais CFA bɛ jamana 8 min bolo Afrique tilebiyanfan fɛ olu bɛɛ bɛ jɛkuluba in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO jamana 15 in kɔnɔna donc an n'olu bɛɛ de bɛ baara kɛ an fana n'i y'a jateminɛ fana an ka sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko produit intérieur brut PIB mɔgɔw b'a mɛn mais u t'a dɔn min don o kɔrɔ de ko an ka richesse nationale c'est-à-dire an bɛ fɛn fɛn dilan an bɛ fɛn fɛn feere ni fɛn fɛn bɛ sɔrɔ an ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ k'an ka jamana kɔnɔ san kelen kɔnɔ o de ye PIB ye bon n'i y'o ta 100 sarada la 60 o ye an bɛ min feere kɔfɛ ani an bɛ min san kɔfɛ donc Mali an ni jamana tɔw de bɛ baara kɛ kɔrɔ an tɛ se k'an tigɛ jamana tɔw la ayiwa n'i y'a n ka kuma laban bɛ kɛ min ye a bɛ fɔ min ma ko diaspora c'est-à-dire maliyɛn den minnu bɛ kɔ kan olu bɛ 5 millions ɲɔgɔn na bon n'i ye CEDEAO kɔnɔna ta i bɛ sɔrɔ 100 sarada la 90 b'olu kɔnɔ o maliyɛn den minnu bɛ kɔfɛ a 5 millions bɛɛ olu bɛ miliyari 1 ni tila miliyari 2 de bila ka na an ka jamana kɔnɔ don o don k'u ka denbayaw dɛmɛ ani kana circuit financier la banques ni fɛnw kɔnɔ ay min mena dɔrɔn min mena circuit financier fɛ dɛ min mena banques ni fɛnw donbolow t'o la donbolow fana o fana ka ca kosɛbɛ bon ni o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
sangono o milliard keme duru ni biduru milliard keme worko 100 o 100 donc nanko ko ani antefe ani jamana to ka barake nanko ga en li parce que mi mani jamana to che avec fo de ma ko libre circulation des personnes, des biens et des capitaux ni ka passeport ta iba semene aka CEDEAO o koro yemye kan yi foka benka ka foka on be se ka tama ka tan sigi jamana tan durunna olu fana be se ka tama kana sigi on fait donc nanko nga anto la nga bo CEDEAO la minu be ka foka nga bo CEDEAO la o koro de ko na meta Sénégal anu nanu ma foka benka la ambe visa takata o fana be visa takana o kwa mo munu sigi le mea o ma foka boya o fana anga mo munu be amba fo fana ka boy donc nyaw kuma na koro de do donc ni mo be kuma fo faut ka conséquence ou ça era gata mina konna na mali te segi tike ka boni jamana inshila mali bi segi tike ka boni jamana ni ya jate ale fanamne caprice ni ya sambi wora kamra nga era ma horo yasro ambe fem nu sans kofe o de ka cha na ambe fem nu fere kofe et par exemple ambe fem sans kofe na ka cha na be o itaji milliard ke me wolum la 100 taji te de l'enfer amba sans krefe jamana o de faire ni gele a dunu la ou bien à son obéyele ou bien tajite nana. OK. Monsieur Yalkoye, il veut se rendre faranika. D'accord, mes folies bla un croquela Modibo et je le suis mba suis kuna foldi sira nunu chama fait reconnaître que mba ka analyse nunu apprécier ko sebe kuna foldi là et je pense bien que une seule fait bien ignorant sur c'est une occasion pour moi anga du contact là et dona nato langa se ka fana soro inchallah aka kilno aka partager nanga lecteur à travers les colonnes de notre journal avec plaisir ayemi fo 600 CEDEAO ka koka je pense bien que chiffre chama a avancé c'est un spécialiste du domaine et je pense bien que neka hakilna la ateteme okan nenko ateteme okan parce que mogo geleya mana la chogo chogo ikana dusu bla haklinye c'est très important dans la vie et malheureusement Mali kono ya o des problèmes be en soro et à chaque fois que en bina dingue kono e bita soro ka fo mogo be dusu bla haklinye wa mogo munu fana kan ka ke sababu ye ka fo jamana kono douma parce que déjà majorité fleni o ma kala o be o ka kala masero jan minnu kan ka fɔ a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi aw bɛ ka mankan kɛ ou bien aw bɛ fɛ an ka taa sira min fɛ a da man di anw si la u t'a kɛ c'est comme un chef de famille et c'est les membres de sa famille chef de famille bɛ se ka fɛn dɔ ye du kɔnɔdenw tɛ se k'a ye donc maintenant e de kan k'u bilasira mais anw fɛ yan malheureusement c'est o de ye contraire de bɛ yan donc u bɛ jamana kɔnɔdenw instrumentaliser ka bila u yɛrɛ ka propre intérêt la o kɔlɔlɔ de bɛ tila ka taa jamana sɔrɔ ɲɛfɛ an bɛ bi o dingɛ de kɔnɔ o de kama on a imaginé à un moment donné que ko dɔw bɛ an tun man ka bi a kɔnɔ imaginez un peu n y'a fɔ IBK ka tagali M5 taara ni IBK ye à l'époque CEDEAO plaidera mɔgɔ caman kuman'u fɛ hali n'a kɛra fɔ gɛlɛya tun bɛ yen mɔgɔw ma sɔn ka lamɛnli kɛ k'a fɔ ko non ko CEDEAO ka d'an ye ou bien ko IBK ka d'an ye o tɛ o mais n'a taara kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana ma an ko bon an ka alternative wɛrɛ sɔrɔ hali n'a kɛra k'a fɔ a bɛ sira min kan n'a kɛra fanga bɛɛ bɛ a bolo a n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ k'a gérer an ka solution dɔ kɛ a ka ni mɔgɔw ka jɛ k'a gérer ɲɔgɔn fɛ pour redresser o de kun ɲinina malheureusement mɔgɔw ma sɔn a ma et je pense que mɔgɔ minnu ye fanga bin u y'a jira k'a fɔ non a tɛ se fo a ka taa n'olu nana réalisme dɔ kun kan ka ye jamana gestion kɔnɔ et malheureusement je dirais bien que peut-être M5 mɔgɔw ka yɔrɔ la parce que n b'a fɔ jamana bolo de bolo les militaires olu nana pour que problème kana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ et ce sont des militaires mais M5 mɔgɔ minnu fanga b'u bolo en principe aujourd'hui normalement olu tun kan k'o takti sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko dɔw bɛ an man ka don a kɔnɔ an kɔrɔkɛ bɛ Jamil Bitar o de kama ni n y'a ye ka sortie dɔw kɛ k'a fɔ an ka bɔ CEDEAO la n dabaliya bɛ ban quoi parce que je pense que ale bɛ niveau min na bi non seulement c'est un intellectuel et puis fana a bɛ business domaine de kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ min don et imprimerie b'a bolo compagnie de transport b'a bolo la sous-région la a bɛ réalité o kalama a b'a dɔn comment les choses fonctionnent donc n'a ye mɔgɔ wɛrɛ k'a ko kɛ ne bɛ se k'a faamu k'a fɔ ko ale intellectuel tɔ ale homme politique tɔ ale mɔgɔ min jamana yɛrɛ fana jɔ fɛn service ba caman bɛ yen nɔ fana a ye minnu kɛ commerce yɔrɔ a y'a kɛ o chambre de commerce a y'a kɛ o n kɔrɔkɛ bɔra ka min fɔ sisan Mali sɔrɔda caman bɛ commerce niveau de la an bɛ bɔ ni fɛnw ye ka na donc maintenant réalité tɛ a ko la a tɛ min dɔn o de kama je pense que u bɛ ka taa n'an ye sira min kan c'est très dangereux pour Mali ka bɔ CEDEAO la o tɛ solution non o tɛ solution o de kama n ko
au bec c'est très dangereux pour le Mali. Imaginez un peu Modibo a fo soro min be bokko fe kana anga mo munu ira sigilen be aka fo mali ondra aka fo ko boko afara ko bora sida la sa ko boda bo sisa fon don me changer aka mo munu be no fu ka visa ta donc ambu blakana aux conséquences de ce ka ke mu jamana ou bien tu sera warchi bon il y a tous ces problèmes. Imagine un peu anga yorota par exemple regarde un peu la région de Kay région kon beba do ka fo ko kaysien munu be extérieur là ou be na famille là c'est Kayba ala débat donné amba fait chamo ye murumbu ka village développé yere ali murumbe ka mi anye docteur so do nya jira un hôpital au niveau de Kay mi donna la ka tane milliard kele mais c'est pas donc maintenant il se ko réalité au be ka kla ka fo ko non ko ibi nyet ko ka fo ibe Mali bla ka ta sira do fe ok nante se ka bo seda wala c'est ça non et seda mo be jamana nya mo be ka pression mi danka est-ce que ça aussi c'est normal parce que pression ne be kana ni be ko bon non ça dit que ba la pression est mia problème d'obi ne ta fo ko CEDEAO ka fait Bèka ide trop fort parce que je pense bien que CEDEAO ka problème fana y anticipation de ko chama be no ni aw ni jamana aw bebe tomba do de kono ni gelaya do be ka aw ka membre do gete aw kan ka wuli ko kumbe jona ma aw ta to fo situation ka pourri ka soro ka wuli ka fo be solution ni ulu ka erreur bay odi raison pour laquelle mo ba fo ko non ko yan ka fo ka ka CEDEAO des peuples mais nyemo yere ulu ka CEDEAO di o kon o geleya bukan mais an fana kan ka se ka min fam ka fo an be niveau mina bi par rapport à la CEDEAO be ka min fo CEDEAO ba fɛn wɛrɛ dan kon an yɛrɛ kumakan de do la charte là ce qui est dans la charte là CEDEAO ma sɛbɛ dɛ an de ye charte fɛn kɛ wa an y'a kɛ hali par rapport même peu au délai là an tun ye an ye dɔ fara kan olu tun ye min fɔ an ye dɔ fara kan mais ils ont accepté voilà mais où sont an ye dɔ fara kan où sont an taara 18 mois là mais ils ont accepté où sont donc maintenant ni o bɛɛ kɔfɛ n'a tilala k'a fɔ ko bon ko bɛnkan ye min ye an yɛrɛ kumakan an ye min fɔ k'an tilala k'a fɔ k'an bɛ dɔ fara o kan i b'a dɔn k'a fɔ kɔni k'a bɛ gɛlɛya alors que transition dun filɛ transition janyali yɛrɛ a man ɲi c'est pas bon o yɛrɛ hali minnu yɛrɛ bɛ transition la o kan k'o faamu transition man ɲi dɛ c'est très dangereux à tout moment ala k'an kisi a ma k'o bɛ se ka basculer et surtout an bɛ fɛn min na nous sommes traversons une crise multidimensionnelle non seulement an ka position kɛra sababu ye an ni CEDEAO problème b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ni communauté internationale problème b'an ni ɲɔgɔn cɛ pratiquement tous les partenaires et ka bɔ o bɛɛ la fana insécurité min bɛ k'anw guetter yan o problème bɛ yen ka bɔ o fana na fana anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ yan bɛn tɛ yen e bɛ taa min donc voilà un peu le problème aujourd'hui o de kama an b'a fɔ ko vraiment esprit de discernement o ka sɔrɔ jamana marabagaw la c'est très important parce que Mali ni y'an bɛɛ de jɛ ye anw sɛgɛnna ni an m'an yɛrɛ kɔlɔsi an bɛ ka taa sira min kan ni an ko k'an bɛ taa bin tuguni dɔrɔn an wulili bɛ sɔn ka gɛlɛya quoi. Merci bien. Monsieur Koulibaly, comment faire face c'est ça non Makalu, voilà, excusez-moi. Ah non, on t'a so Koulibaly amade. Kana so madame Filla, Koulibaly ote jam nyume. Monsieur Makalu, communauté internationale beka pression mi danka. Comment réellement faire face pour que am se ka tenu et voilà ça c'est am ka mo be kule limina nga posséder la kuma be se ka datoka. E kan ni ngali jaranye ko jugo. Communauté internationale joni. O yan yere dio. Nations Unies jamana keme ani bi kononton ni fla on balo anya yere ma hore asoro an fen folo mi nyini o de we ya wala sa nga se en fana am state Nations Unies la ya premier ministre tara Nations Unies là c'est parce que en communauté internationale membre de ou bien bon même fait ka mi wala doni CEDEAO yin ka fo ne soro nyini ni keladi nete ka fo ko mena mɔgɔ dɛmɛ ou bien ka mɔgɔ la fasa CEDEAO o tɛ mais jɛkulu in b'a ka baara de dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ CEDEAO in a bangera san 1975 Lagos a sigira walasa ka sɔrɔ yiriwa jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ barisa jateminɛ min kɛra n'i ye Mali ta bi an ye 21 de ye donc an ye min jateminɛ ko tubabu u bɛna an ka hɛrɛma hɔrɔnya d'a ma tuma min na u b'an marala tuma min na u y'an fara ɲɔgɔn kan de sɔrɔ bɛ bonya parce que sɔrɔ tun bɛ to a bɛɛ tun bɛ to a bɛ fɔ o ma donc jɛkuluba fila de tun b'u bolo Afrique n'a bɛ fɔ a ma ko Afrique occidentale française ani Afrique équatoriale française o capitale tun bɛ Brazzaville anw ta capitale tun bɛ Dakar donc hɛrɛma hɔrɔnya in tun bɛna sɔrɔ tuma min na u y'a essayer k'an u y'a jamanaw tila
be exemple min tatma be kene dugu flenye kene dugu kla les mêmes Mali, Côte d'Ivoire ani Burkina de Nyonche, mais c'est le même peuple. Frontière mi me to abudi atike to abudi a chibolo la. Donc na on ko ngamena bi o jokono o de la président Modibo na to nyongo ko anga fo parce que ko me kuruma folo parce que farafin jamano la le folo aka herma honas akoko panafricanisme o de la o ya sigisenga u bede ko kanga ko nama fara nyongo kan nunu be ga yini kan klakla de wala so ka se ka ferama munu be fe ka soro bwan fe u te fe anga tanye munu ya mara korole ko donc ni afrika ma fara nyongo kan u se ka sera soro donc o ya insegro de kan samba kele ni keme kononto ni bi woro ni saba mais e ni a jetem ne samba kele ni keme kononto ni bi wolumla nduru yi mais sorasi président munu tun ye coup d'état ke enfin perdre l'indépendance la olu tunga chala ni civil yo et puis wa soro enfin démocratie ma bangue ko sebe anga jamana ko no hein mais au bela u koko enfin perdre l'indépendance we munu fo ko a ka jate ka kene anga to sera de fait mais ne oncle la kana 600 ni ka foka on be bo kono na la et puis malien est dans la candido anya dans la candido nante maseka na maseka wale ya anyemi fo ama nya funya na doron bon ni kololo de banka antu yemi fo o tsekabo anga sigi ka fotoro ne banya na bo te damu ya rebara voilà donc o redo mais me feka mi fo c'est d'abord mi kama ka soro yiri wa jamana tanduru njonche nya nya fo chuga amna jamana dumbe se ka tama u se ka tuski yorola u se ka soro ke u se ka waru be se ka ta yo no ayra ameka war do la samba bafla ani mwani wolonvla me feka war croix do la na be fama ko eco mi me ke wariye jamana tanduru imbe bolo be jala barsa no kera nanyo o nyesoro inye bala bi ni sedio o tun jamana kele jamana tanduru nye kono anga jamana dum tun me cha mbege ke nanna de cha srafe parce que atmeke 420 millions de personnes mais superficie bunya antmeke jamana wolonvla na de 5 100 000 km². Sorota srafe ant meke jamana tan shegina de jinye kono soro yiri wale me rom na katme robeka yeah bon donc na fora ko ambo o sani fere la et puis on yere malien bibina CEDEAO kono ambe anga minom mun fere anga bagan bebe fere CEDEAO kono nadla anga bagan bebe fere CEDEAO kono nadla donc odi anga soro sabanai soro folo e sanui o chamambe fere Afrique du Sud flana o Corée o chama beta kofe fana mais CEDEAO konna la ambe abe fomma ko exportation keme sarara la ambe tanduru de fere CEDEAO jamana uma donc ni fere ke kofe ibe soro bar ko la mais ambe minam minu san keme sarara la bina ni fla o de CEDEAO konna bon donc politique ta sera fait ngotuni CEDEAO ma nyangi de CEDEAO konna la jekulu do jamana nyama folo olu de be décision ta ka la wale avec fo de ma conférence des chefs d'état et de gouvernement au lieu de réunir au lieu de koko ni chronogramme au lieu de lycée établi mais nyangini mbora ko comité de médiation et de sécurité au comité de médiation et de sécurité o jamana wolonvla jamana konontonde munumbu occupé nyangili ko nuna parce que CEDEAO kabri samba kele ni keme konontoni bi konontoni kele en révolution 26 mars ko fait o ya laje ko 600 ko soroti se ka yiriwa ni ben ma sabati ni manga ni lakana mana jamana kono paix et stabilité politique donc 600 papier do café do de bora ko mo kana marfata kana fangala wa mo kana constitution yelama chugoya do la fana ka to fangala bon ko ni politique mo ma be ala abena abe geleya do sorola mais CEDEAO te se ka fo ni jamana we ayninke barsa be fo de mako ingérence mais principal baf la fana be CEDEAO konna la il faut que malien ko de famu ko mali yere barsa démocratie la on ni benet me benye ko antara jamana chama de me Guinée kololo la dadiska waki Sierra Leone Liberia Côte d'Ivoire yere problème na Mali da ba de donala Mali joro ba de me Mali bol CEDEAO la barsa kala filini kala tala ant me Afrique jamana chama nye ni ya ebi tobena comment on fait barsa amboro place là nyani ga jigi bi yoro la be jigi talu yoro la donc entre me leçon di moment ayere am para do réunion do la ko parce que jamana la ko fanga mara ko mani ko tes do salle de réunion kono par ça o asro on takay bon nanta mani to kan se kana andeme mais
principe flying madame Rebecca me fait ka olu fo o est supranationalité de no ye ni jekulu insigi senga o koro ko ni jama jera ka décision minta jamana be bo o lawale donc avec constitution sans fait par ça chef d'état ou ya i bolo do a gafe la après anana wasablo wasadung fana yu bolo do ala donc ni CDO ye mi abe bin jamana ko an bolo no bola flana ye mi subsidiarité communauté internationale ni ye mi fo et CDO ye Union africaine ka bolo ma faradi Union africaine de o yu a remplacer Union africaine et Afrique jamana bi duru ni duru de donc bolo faram duru de bala na be fama ko zone géographique donc les bi enfin CDO de bi o yokupo la jamana tanduru donc ni geleya donna jamana tanduru kelen o kelen ngono CDO de bena ka ko laje wa ni CDO ye décision minta Union africaine ma fako aywa ambe CDO de ko no kera Union européenne fana ba fa ambe CDO de ko no kera Nations Unies fana ba fa ambe CDO de ko jamana woro fana ba fa ambe CDO de ko o be bolono de o bo belao ka kla ka fako CDO bi na ni bien ka ante so an hôtel an yɛrɛ de bolo nɔ b'a la wa anw y'a kɛ jamana wɛrɛw la ka tɛmɛ mais maintenant n'an tɛ fɛ mɔgɔ k'i da don an ka fɛn na an b'a fɔ de ni fanga yɛlɛmana ni kalafili ni kalata kɛra ɲɛma parce que ɲɛma minnu bɛ yen sisan olu tɛ se k'an bɔ CEDEAO la dɛ olu tɛ se k'an bɔ CEDEAO la président élu dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ CEDEAO la donc n'u bɛ fɛ an ka bɔ CEDEAO la an ka kalata ni kalafili kɛ n'o kɛra tuma min na minnu bɛ na ɲɛma minnu bɛ na u k'a fɔ olu ɲɛna an ka bɔ CEDEAO la. D'accord, no ye CEDEAO kɔlɔlɔ ye monsieur Mao ko dɔ fana kɛlen don ka jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ bi kosɛbɛ n'o ye faransi an tigɛli ka bɔ faransi la kɔlɔlɔ jumɛn b'a ma financièrement bon faransi bon n y'a f'i ɲɛna n ko kabila an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ monsieur Yakulu ye kuma dɔ fɔ kumaba don dɛ parce que président Modibo ka kuma de tun don président Modibo Keita a Mali président fɔlɔ a y'a fɔ ko n'i y'a ye tubabuw sera k'an mara ko parce que tubabuw ye kɛlɛ kɛ ni fɛɛrɛ de an y'a kɛ ni dusu de san 60 kɔfɛ an bɛ tila ka segin o fɛn kelen ninnu kan n ko Mali de fɔlɔ bɔra UEMOA la an de y'an ban ka don an bɔra CFA la san 1962 1962 Mali de y'i ban ka don CFA la ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ tun bɛ CFA la 67 ka tila ka segin ka na don CFA la 84 ka tila ka don CFA la mais 67 de y'a accord tun signera ka ban bon donc o kɔrɔ faut pas que o fili kelen ninnu k'an sɔrɔ an k'an ka hakili jaga bɔ k'a lajɛ parce que ne kɔni ɲɛna ɲɛmaya barisa ne ye baara kɛ président caman fɛ Mali président caman fɛ ɲɛmaya ye min ye o ye jamanadenw bɛ wasa cogoya min na jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na n'a bɛ fɔ a ma ko intérêt général mais k'a fɔ i b'i yɛrɛ kɛ cogo sugu dɔ la i bɛ i yɛrɛ ka intérêt de défend jamanadenw fanba ka nafa bɛ fɛn minnu na i b'olu bila kɛrɛfɛ o tɛ se ka sira sɔrɔ donc ne kɔni ɲɛna ni an bɛ nin yɔrɔ min na tan Faransi an ka Faransi to yen Faransi ye jamana de ye Faransi b'a ka nafa de ɲini Faransi b'a ka nafa dɔn anw Maliyɛnw est-ce que anw b'an ka nafa dɔn est-ce que an b'a dɔn an teriw ye mɔgɔ minnu ye barisa africain jamanaw ni africain jamanaw m'u tɛgɛ di mɔgɔ si tɛna fara an bɔ bolo la koyi Faransi tɛ Amérique tɛ mɔgɔ si tɛ et puis n'an yɛrɛ bɛnnen don mais jɔn bɛ se ka fɛn k'an na mais an fara-faralen don donc o de ye problème ye donc k'a fɔ ko Faransi halisa bi an ka premier partenaire ye français de ye et puis n'i ye a jateminɛ fana filanan min bɛ yen n'i ye an ka diaspora lajɛ farafin min Afrique jamana farafin jamanaw na Maliyɛn de ka ca ni bɛɛ ye Faransi donc olu fana bɛ fɛn caman dilan an ye yan donc politique étrangère française a fɛn caman bɛ yen ne yɛrɛ ma jɛn n'a ye mais pour que mais n'an ma jɛn n'a ye an b'a fɔ an ma sɔn de mais n'an ma sɔn f'an ka mɔgɔw de sɔrɔ an ka jɛ de ka baara dɔw lawale dans la diplomatie dans la diplomatie et puis il faut qu'on soit dans l'intégration barisa an ni tubabu jamana minnu bɛ baara kɛ n'an kelen n'u kelen ye baara kɛ o de b'a to an bɛ gɛlɛya sɔrɔ donc fo jamana ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ne bɛ ka min fɛ ɲɛna tan sisan ko par exemple on est la 18e puissance économique barisa n'i ye Nigeria n'i ye CEDEAO ta mɔgɔw a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna Mali CEDEAO kɔnɔna la n'i ye 100 sarada ta jamanadenw na Mali ye 5 dɔrɔn de ye CEDEAO jamanadenw na 100 sarada an ye 5 de ye
wa sɔrɔ ta sira fɛ kɛmɛ sarada la an ye 2 ni 2 de CEDEAO jamanaw ta ka sɔrɔ la et puis o ye nin y'anw ye 5nan ye jamana 5nan ye min ka sara ka bon ni bɛɛ ta ye jamana 2 olu de ka fanba bɛ CEDEAO fɛ olu tun tɛ Faransi ye o ye Nigeria o ye Ghana ye olu bɛ maliyɛnw ka ko la kosɛbɛ o jamana Nigeria Ghana n'i ye sɔrɔ ta sira ta kɛmɛ sarada la olu ye 75 ye jamanadenw fɛ n'i ye kɛmɛ sarada ta olu ye à peu près 12-15% 12-15 ɲɔgɔn ye donc olu de kumakan ka bon ni girin ni bɛɛ ta ye olu de kumakan ka girin ni bɛɛ ta ye donc o de b'a to vraiment an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ barisa olu bɛ Mali ka ko la barisa an n'u jɛra fɛn caman na an y'u delila k'u dɛmɛ fɛn caman na u delila k'an dɛmɛ fɛn caman na donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma africaine jamanaw an ka tɔw to yen ni tɔw n'an dɛsɛra min na n'an y'u wele an bɛ se k'a fɔ a ye n'an dɛmɛ ni an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma africaine jamanaw o tɛ o CEDEAO kelen an ka ɲinɛ ni CEDEAO ka bɛn mais CEDEAO t'an contre la o CEDEAO n ɲinɛna k'a fɔ sɛbɛn min gafe min bɛ ɲaŋini kɛ an ka jamana ɲɛmaaw la a bɛ fɔ a ma de ko protocole additionnel portant régime des sanctions envers les pays qui n'ont pas honoré leurs engagements kɔrɔ ko minnu y'u kumakan di n'u ma waleya donc o kɔrɔ de k'an y'an kumakan de di an ma waleya o de tɛ ka fɔ jamanadenw ye ko jamana ɲɛmaaw y'u kumakan di u ma waleya donc u ma waleya min na o ma préparé latigɛ mɔgɔ si ye donc n'u tun bɛ se ka bɔ k'o ɲɛfɔ pour que gɛlɛya ka ban ni jamana ɲɛmɔgɔw taara ko minnu ma se ka kumakan in waleya donc olu ka de kan ka se ka bɔ k'o ɲɛfɔ CEDEAO ye sisan walasa gɛlɛya ka ban voilà o de réunion dɔ bɛ nalen décembre kalo tile 12 o de novembre kalo tile 7 in dakan min tun bɛ CEDEAO ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ o de ma waleya donc ko sisan k'u bɛ an kɔnɔna halisa décembre kalo tile 12 n'o waleyara u bɛ sanction ninnu bɔ yen n'o tɛ olu tɛ Mali contre la olu tɛ Mali jugu ye olu tɛ fɛn ye mais n'aw bɛnna kumakan na n'aw ma waleya ɲaŋini bɛ k'i kan bon ɲaŋini n ye gafe min fɔ ni protocole additionnel in a signera février kalo tile 27 san 2012 mais sanction min b'a kɔnɔ a bɛ ɲini ka mugan bɔ ɲaŋini min b'a kɔnɔ a bɛ ɲini ka mugan bɔ donc n'a ma waleya jɔn o don ni u ka ɲɔgɔn o ɲɔgɔn ye na u b'a lajɛ ni ɲɛta kɛra la ou bien ni kɔsegin b'a la ni ɲɛta ma kɛ u bɛ dɔ fara ɲaŋili ninnu kan quoi voilà o ɲaŋili ninnu bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka jamana ma bon ɲaŋini ninnu sanction pour le moment an bɛ sanction politique de la yɔrɔ kɔni ɲɛmaaw ko ɲɛma dɔrɔn parce que u ɲɛ b'a la ko jamanadenw sɛgɛnnen don u tɛ fɛ ka dɔ fara jamanadenw ka gɛlɛya kan barisa o erreur tun kɛra 2012 fanga d'Afrique la n'u tun ye frontières datugu waati min na barisa an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ sisan covid kama ani sanji ma ɲɛ kosɛbɛ bien vrai que kɔɔri ɲɛna an bolo dɔɔni gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ covid kama donc sisan u bɛ se ka dɔ wɛrɛw fara a kan barisa u ye gouvernement bɛɛ de ta n'a bɔra ministre des affaires étrangères la ani président de la transition bien sûr bon ani u ye an ka organe législatif conseil national de transition o mɔgɔ 121 ani gouvernement 28 donc o de b'a kɛ 149 ye donc u bɛ se ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fara kan wa u bɛ se ka fɛn wɛrɛw kɛ barisa sɔrɔ ta sira fɛ banques ni fɛnw olu bɛɛ b'o kɔnɔna de la i bɛ se ka virements kɛ cogoya min na i ka sara bɛ bin yɔrɔ minnu na ani fɛn caman bɛ yen ani bon sanction kɔni ka ca kɔni a bɛ 20 de don n y'a f'i ɲɛna a bɛ cogoya min na pour le moment donc u ma bɛrɛ k'a la fɔlɔ barisa ne ɲɛna halisa u sigilen bɛ k'an makɔnɔ quoi. Ok monsieur Yalkoye e yɛrɛ fɛ depuis ni an ka indépendance tali ni bi cɛ Faransi nafa jumɛn de b'an ka jamana kan yalima an k'an bolo bɔ Faransi bolo wa an k'an bolo to Faransi bolo. Bon, moi je pense que min ye Faransi ko ye bon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ sigilen bɛ intérêt ko de kama o yɛrɛ tɛ jamanaw ye o tɛ grande puissance ko ye mais hali n'i y'a ta exemple ta an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ filɛ nin a bɛ fɔ ko n'i bɛ don ko o ko la i bɛ don ka intérêt général défend mais i kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ n'est-ce pas et je pense bien que Faransi ka ko bɛ ten an bɛ niveau min na
France be fɛn kɛ Mali la ni ou bien en Afrique ici n'a be fɛn kɛ a ye jamana minnu coloniser ka tɛmɛ ni a mankan cayalen don France yɛrɛ dama tɛ o ni ko France yɛrɛ dama nɔ tɛ parce que fɛn ninnu caman bɛ a bɛ dépend fana anw yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔw la i m'a fɔ moi an ka ɲɛmɔgɔw de bɛ u tɛgɛ fila siri ka di France ma i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ u bɛ don ko dɔw la minnu filɛ nin ye ni don min na n'u nana fɔ k'u bɛ mankan kɛ ni France y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ bɔ k'u da dɔrɔn ayiwa u bɛ u makun o cas kɛra yan nɔ les gens ont vu ou soit n'i y'u opposé France ka ko dɔ la a bɛ se ka taa bɔ ni astuce wɛrɛ ye au moins min na a bɛ se k'i déstabiliser o ka n y'o cas fila fɔ jumɛn na on a vu le cas ATT ici avec la situation en Libye tout le monde a vu ani Kadhafi ka jɛ sira fɛ vu la tension entre la Libye et la France ATT ka position kɛra sababu ye a kɔlɔlɔ binna Mali kan an b'o gɛlɛya kɔnɔ bon ka bɔ yen nɔ ka na se IBK ta ma tout le monde aussi a vu accord ko ninnu fɔra avec l'accord d'Alger ani fɛn ninnu a nana mankan daminɛ min kɛ on ne trémalera pas a bɛ tan mɔgɔ t'ale ka égal ye bon u nana Michel Tomi ko bɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a y'a makun donc vous voyez un peu donc on a vraiment ces problèmes là ce qui fait que a bɛ b'a fɔ ko u fana ils sont vraiment ils sont rusés n'u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ a bɛ sira min kan politique sira fɛ a bɛ se ka kɛ fɛn ye don dɔ depuis a ma kɛ fɛn ye fɔlɔ u b'a daminɛ k'a piéger c'est-à-dire u b'a gɛrɛ u yɛrɛ la k'a don sira dɔ fɛ min na n'a kɛra fɛn ye don dɔ a tɛ se ka b'u bolo tuguni la France a toujours fonctionné comme ça donc o de kama anw fɛ yan an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ mankan minnu bɛ ka kɛ bi fana certes France ka kow ma nɔgɔn parce que hali n'i y'an ka situation sécuritaire jateminɛ don min u nana ka na anw libérer à travers kɔnna les gens étaient contents u yɛrɛ ye min kɛra parce que an tun bɛ ka min subi olu ye min kɛ Libye o conséquence an tun bɛ k'o subi mais mɔgɔw ɲinɛn'o kɔ o don parce que déjà u nana en libérateur et après aussi président Hollande fana nord la hali yan nɔ Bamakɔ ani Jɔnkunda a ye kuma minnu fɔ vraiment a ye mɔgɔw nimisi wasa a ko u nimisara u nana fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ u nana ka na réparer les gens étaient contents donc mais 8 ans après n'i ye évaluation kɛ tout le monde voit que vraiment situation sécuritaire là ça ne va pas donc o de ye mɔgɔw dusu bɔ mais moi je pense que k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ko n bɛ n tɛgɛ bɔ France bolo o tɛ fɛn ɲɛnama ye ne bolo quoi parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi nous sommes complémentaires si tɛ se ka taa ka si to yen i m'a fɔ ma parce que sɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn fɛn caman de la an bɛ ɲɔgɔn dafa fɛn caman na mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la ni France ka yɔrɔ min man ɲi o ye sigi ka fɔ de o a ye nin kɛ an ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se bi ma an y'a ye nin yɔrɔ man ɲi bon vraiment an bɛ fɛ an ka sigi an ka nin yɔrɔ na an ka renégocier an ka sigi ka négocier c'est comme ça les choses fonctionnent et o de kama ne b'a ye hali bi oui an ni Russie ka fɛn ma daminɛ bi le grand frère de ko fɛn caman fɔ a la a ye détail caman fɔ et tout le monde sait que depuis fɔlɔ la indépendance kɔfɛ an ka mɔgɔw Russie ye fɛn minnu k'an ɲɛ an ka kɛlɛkɛ minɛ ninnu tila bɛɛ bɔra yen nɔ de ka na tout le monde sait ces aspects maintenant hali n'a kɛra k'a fɔ aujourd'hui dire que non n bɛ France gɛn ka taa pewu n bɛ na ni n b'a fɔ ko n bɛ fɛn signer ni Russie ka na en libérer je pense que c'est vraiment très dangereux si je dis c'est dangereux on peut multiplier les partenaires déjà la Russie c'est même déjà un partenaire maintenant sisan an bɛ se ka bɛnkan jumɛn sɔrɔ pour que u fana ka se ka u fanga fara minnu bɛ yen u ka se k'u fanga fara u ta kan walasa an ka se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ an ka taa o sira fɛ o de kama mɔgɔ i man ka dusu k'i yɛrɛ jɛ an b'a kuma fɔ depuis ko daminɛ la an bɛ yɔrɔ min na a ma ɲɛ n'a ma ɲɛ an ka sigi an ka kuma ni mɔgɔ bɛ se ka na fara an kan n tɛ kuma tigɛ est ce que France de bannen tɛ an ni Russie ka jɛ la non ayi c'est à dire que o ko bɛ sɔrɔ cogo min fɛ a bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ ka ko kɛ cogo min na o de don n'i y'a ye déjà la France n'est pas directement contre la Russie mais Wagner ko kuma min fɔla kɛlɛ bɛ voilà u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ ye très bien effectivement problème bɛ Wagner ko nin yɔrɔ problème donna Wagner ko de la parce que a fɔra ko mercenaires don France y'a fɔ Centrafrique yen nɔ ko u ye fɛngɛ minnu kɛ o de don ko société privée Wagner ko kelen na Russie law mɔgɔ ninnu ko k'olu tɛ Wagner ko kalama ko France de bɔra n'a ye bon o y'o kuma fɔ bon i b'a dɔn k'a fɔ entre les grandes puissances là o fɛn ninnu détail ninnu fɛn bɛɛ tiɲɛ tɛ fɔ kɛnɛ ma i ma fɛn bɛɛ tiɲɛ tɛ fɔ kɛnɛ ma o problème bɛ yen nɔ mais déjà min fɛngɛlen don ka ban o yɔrɔ la bon je ne sais pas pourquoi France kɔni n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ ka insister c'est que ko dɔ bɛ yen nɔ sinon déjà kuma bɔlen anw yɛrɛ ka autorité a ye u yɛrɛ bɔra officiellement k'a démentir et je pense que le ministre des Affaires étrangères a taalen Russie yɛrɛ fɛngɛ la
Il a dit clairement, à quoi il y a un message fait, mais jusqu'à preuve du contraire, autorité Wagner ko ou ma ou dado à quoi ou ma engagement à euro là. Maintenant, si ça mindo, au-delà, encore bas faut peut-être français be kodo kalama ante min kalama, mais je pense bien que akata sur la base des informations officielles données par nos autorités. Et fana ka fo ko chamon kera minye français dousubo. On comprend aisément parce que Ali Shogel tali Nations Unies na aye kuma munu foyi o de be malien be kono de aye mi fo de be malien be kono mais fin do ka kan do da ka teme do kan ima fo moi ne simple citoyen lambda ne be se ka kuma do fo ça peut passer donc era fait mais Shogel discours ni ebo fo c'est-à-dire que il faut mesurer les propos il kan ka don min kan ka boyda c'est très important parce que déjà ni dans la kuma do fo abise ka ke kuma kan mais a fo tuko abise ka nani incidence diplomatique a fo tuko abise ka nani kololo doye ika jamana ma alors que en niveau maintenant bien en situation mon kono bi ni ya me ka fo kombe mo affronter directement au cas sur ka fo ki be assise solide do ka nous on n'a même pas d'assise assise il retire be jon affronter ima fama donc au de kama je pense que aujourd'hui les propos peut-être pour dénoncer les choses que les autorités mettent beaucoup d'eau dans leur vin ou ka document kan ka fo tuko mina i kan ka temestram fait ou ko ke wa fana ka fo ou ka bloquer fana na ka fo ni ambero mina bi an na kera ka fo ko francis ko ima son kodoma jamana kelen te se ka ko nyene bo kro Modibo ya kuma fo ambe fenga do de konna la e na manye ka fo ko fendo trajectoire kan ga fali il est bon que mo ko tigé di ñogoma o de la hali insécurité kelel la Sahel konna la o de forme ko tant qu'il n'y a pas une action coordonnée ama ñira senga de ko ambe fon fenke fudu voilà merci bien OK alors Yalkoye ameta kuna fone akeneka amina ni ne be feka nyingali mikilaw yali ma jamana dina nyamo abise ki dado jamana takali nyela nye kola to kasi degré jumema olu be impliquer jamana ka kola kasi degré jumema bon iba do ka foko société kono beni jorodu ire a foko dina nyamo ni ya foko dina nyamo homme do sage do wa fana ale abe wuli dongo donka dongo ni ay domina a wulila ka kuma o ya soro ka fa ni abe fin dori natola wa fana ate kuma kun fe na kuma na fana normalement autorité kan ka don a ka sabe ka min fo vraiment anga nyira koloshi wa ulu fana ka baraka ka mi ni problème be mo ni ñogon ci jamana marabagaw ni mo to ni problème bu ni ñogon ci nu wulila ka kuma obi se ka tension baisser et nyaaye ka fa ali ni ay ibeka ka révision constitutionnelle ko la ni aidara nunta ko kumbe ke baray de ne tumba kalama parce que a wakati nye kuna fol dila e men tumbe activisme ko nala anye kele chaman ke ante abana kono négociation tarake chugo mina ka se ka solution soro be ka se ka ko mbora ko chaman kalama la ayre kera sababu yo o ere de kera sawo ante abana ere chili damene na odune parce que mo chama mason ante abana nye mo mun taraka ta fait négocier madame Sikatu so nuni les cham la Amadou cham nunu nun taraka ta négociation ke mo klala ka mangan kula ko parce que ku tara ko aidara kuma nu fe ku son aidara nu ka kuma ba donc vous voyez un peu adon oui jamana sauver parce que déjà intention min to me duguma sorti min kuma ka fin ka nyeshi assemblement ako kumbe se ka ke kololo ba donc odon ya on sauver et moi je pense que jamana kono beni joro do wa jamana kono fana dine nyemo u joro ka bon ko sebe an na kera ka fo malheureusement en fait ano anya ye ka fo ko tuma do la u beta sira do fe tuma dɔw la dɔw bɛ décision dɔw ta min bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase jamana ma min bɛ kɛ sababu ye fana a finalité bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw vous m'excusez le terme ka mɔgɔw tigɛ diinɛ mɔgɔw la dɔɔni parce que a caman bɛ an y'a ye k'a fɔ u bɛ wuli u bɛ fɛn o fɛn u b'a u yɛrɛ cacher diinɛ kɔfɛ mais u bɛ ko min kɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ka intérêt personnel de viser donc c'est ce qui est très dangereux dans un pays i m'a fɔ ma c'est très dangereux maintenant i b'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ se ka full drainer o kɔfɛ parce que déjà mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ u ka adepte u ka fidèle minnu bɛ yen nɔ olu b'a bila hakili la k'a fɔ an ka karamɔgɔ n'a ko min ye ale tɛ nkalon tigɛ n'a ko min o don donc maintenant ils jouent sur l'intelligence des gens ya pour leurs propres intérêts mais u tɛ kɛlɛ kɛ jamana ka intérêt donc il est temps que mɔgɔw ka bɔ o de kɔnɔ parce que a fɛn ninnu filɛ nin ye i bɛ a fɛn o fɛn kɛ la ruse la mɔgɔ filɛ i bɛ ruse filɛ nin ye dan bɛ ruse la koyi mɔgɔ qui se dit qu'il est rusé là dis-toi que avec quoi que Allah va bien avec on a vu plusieurs cas on a vu l'étrange destin de Wangre là on a vu
avec l'acteur principal. A érigé qu'il a fait un bec, les colonisateurs et autres, les Français, a fait un bec, mais là, quand l'aventure. Donc, maintenant, les leçons de morale, il y a beaucoup au Konon. Donc, Mougo, quand vous calculez tout, la possible. Et au cas où, là, Mougo, Adamadine, il est Jamana de Konon. Ni be fɛn o fɛn kɛ m'a fɔ ko i kana fɔ k'i ka intérêt ɲini dɛ mais fais tout pour que i ka intérêt kana kɛ sababu ye ka jamana bila dingɛ kɔnɔ n'a y'a bila dingɛ kɔnɔ l'intérêt que tu gagneras là ala t'a to yen dɛ et tôt ou tard là au intérêt ça va se retourner contre toi-même et on a vu plusieurs exemples maintenant n'an da don ko caman na parce que n ye fɛn ninnu caman suivi maintenant n'an da don o bɛɛ la mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la merci bien monsieur Makalu e hakilina ye jumɛn ye o ko la diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ se ka impliquer jamana tagali ɲɛ ko la ka se fo degré jumɛn ma ne yana faamuyabaliya de don parce que l'État est laïque. Les personnes ne sont pas laïques, hein. C'est l'État qui est laïque. Au kɔrɔ ko jamanaden État kan ka kɛ clé diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn croyance ni fɛnw bɛɛ ne yɛrɛ ye mankan k'a la n ko ministère des affaires religieuses et du culte ça devrait être ministère des affaires religieuses et des cultes parce que jamanaden bɛɛ de kan. Tout le monde, personne ne doit être laissé pour compte. Et bon, imam diko koni mbo ta kalama koni aklibala akoya foko alebeta misri kono comme ko na kanga kuma domi kabe kuma ko kate to misri kono ko na kuma na ye fenye domi na ko na be feka fen fo domi aba fo ni gna gele ami aba fo ne yana nin kon nuna monsieur Yalkoye ya fo chuga amna religion ni politique de manga do nyona nate jamana dembe kanga seki akilata di dina nyema o jamana de undi donc kan ko akilata fo mais c'est ni nyema ni leader religieux ni fanga ni personnage politique kuma be kuma la ikan ki koloshala ikan ki ka kuma pe jatemine barsa Yalkoye ni ne en sagoba yere la al ne ret me président refaitement na kuma ntena télé la ka kuma skudo be ntse ka fo ntena télé yere la parce que ibise ka kuma do fo yakli tama abta yoro jan abta yoro ubi abe famia chuga do la ere mi na tante mi abna ni kololo doy donc vraiment kuma ka gele wa kuma ben se kana ni balaw bade jamana kono parce que Rwanda takera ni nyana ka mo ka jamana dum fara famille présidentielle rwandaise yere kono nyani génocide inka ke gele abade nana ko mo ni minu yak la ta fo abe fo ko lu opposant yi adonta bota dans alabana unana fanta mumuruni beseuta nyoko kama millions de personnes fara par ça tieni chama donala abe kuma kande Yalkoye anjuwe de Yalkoye pro français ceci na fa même wala ambe malien dindi ni jamana koro de sunyata mam go mene ku kan fuga nga hem ko wole de kula sigi uma sigi de ka fo de ka benkola ali indépendance la en faw na mbaw parti politique mu tumbe u be fara la nyon kan de kana ka fo nga yere ma horoyata ni jamana be gele akono fo mgo ka nyina wuyere ko doni jamana ka botinge kono folo na man fanga fara nyon kan ka jamana botinge kono mko shite na se ka jamana botinge kono ayere donc ikera religieux ikera homme politique yo me fait ka fo de beki koloshi fen be jamana deun kla fen be na ni fitine ni balawu ye jamana deun ni wonche o de ka nga sabati parce que ne be Nelson Mandela de ka vraiment o de ne ka héros ni konia ina parce que ay sam wan wolon vla ke kasola a bolé aya fo ko ale be fe ka jamana deun fara nyoko ngali ale mana revanche la ale mana tajur sarala ale mana mo nenina ale mana fen warela ale be fe jamana deun de ka fara nyoko ana bolé kasola o ko amaka ka président ya ko kai après ay présenter ay mandat kele ne ke sanani wa ay programme minke ayabe la wala ya sanani kono katla ki se bo fangala ay jamana dum fara nyonga barsa ko munu ye fenkana skunu nango ngama ta sarula bi jamana beti jamana be do kele akono me jamana ko do jamana be bede sans fait o ikera mugo ni be jamana ngono jamana bi sans fait fo bede ko fam ko jamana inte mugo kelentaye era kilnana sa imam ngani boli bi mo bi clé de ke te mo wore clé ke imam ngani boli ya bebe non mais imam oui imam kuma kan de ba dawo ale ke le non tem ni mo ne ko ni nyana nyeman mo be mo lame nu be fe ka kuma kan di ko ni u kan se ka boku kuma kan di mais ne be fo de ngo gele akele mi mbala
kumakan kɔni n'a bɛ fɔ mɔgɔ lamɛnnenw fɛ ni pouvoir religieux b'i bolo ni pouvoir politique b'i bolo kuma fɛn fɛn bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kuma fɛn fɛn bɛ se ka mɔgɔw ladi kuma fɛn fɛn bɛ se ka jamana lataa ɲɛ o kumaw kan ka se ka waleya olu kan ka se ka fɔ olu kan ka se ka encourager. Ok monsieur Yalkoye an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin semaine kɔnɔna na jamana ɲagamina yugubara kosɛbɛ n'an bɛ se k'a fɔ parce que cadre wulila déclaration caman kɛra an ye kuma caman mɛnna kɛrɛfɛ ko PM ka taa est-ce que jamana bɛ wagati min na Choguel ka démission kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la jamana ma jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na sisan. Bon ne ka hakilina t'o ye quoi, c'est-à-dire que démission parce que o yɛrɛ kɛra malien yɛrɛ ka sport favori ye ni mɔgɔ min nana ni an n'a ka position tɛ kelen ye an b'a fɔ ka taga quoi, et je pense que c'est des choses il est temps que o ka se ka jɔ an bɛɛ kan an miiri ɲɛsin jamana ma an k'an ka effort consenti pour le pays, pour le redressement du pays. Bon o fɛn ninnu fana bɛ sɔrɔ min na i ye cadre d'échange mɔgɔw ka cas fɔ, bon raison minnu kama u k'u tɛ don ko la u y'u ka raison fɔ i y'a faamu. Assise nationale ko la kun min na u tɛ taa, ils ont expliqué les choses et u y'a jira fana k'a fɔ ko PM filɛ nin ye u y'a ɲini plusieurs fois ka rencontrer a ma u jaabi. Yalkoye ne tɛ kuma tigɛ dɛ, moi je pense que n'o olu ta ye jamana ko ye n'olu ye PM ye n'u ma PM ye an y'a ye Asimi yɛrɛ bɛ k'u reçoit donc olu bɛ wuli tɔgɔ de tuguni ko PM ka fanga bila. Non bon u ko PM ka fanga bila min na parce que u ko k'a tɛ se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan. A n'olu ta ye jamana ko ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ olu ye reçoit ka bɔ. Oui jamana ɲɛmɔgɔ y'u reçoit mais jamana ɲɛmɔgɔ y'u reçoit a ko ko bon k'u ka na k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka transition nin bɛ se ka réussir cogo min na. O y'a jira k'a fɔ olu fɛ transition bɛ se ka réussir cogo min na o sira de ye nin ye i m'a faamu. Et malheureusement n bɛna min fɔ o yɔrɔ la malheureusement fɛn dama de b'an ka jamana kɔnɔ vie politique kɔnɔ min man ɲi est-ce que vous voyez, parce que i b'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ mɔgɔ minnu bolo bi hali n'a kɛra u ni IBK ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wagati dɔ la mais kɔfɛ olu de wulila ka jɔ contre IBK u ye fɛn camanw dénoncer. Bon n'olu ye fanga ta au lieu que ka bɛɛ ka concession kɛ, on ne fait pas de concession hein, on se dit bon voilà ninnu ye fɛn kɛ a ma ɲɛ u bolo anw nana donc ninnu y'anw jugu de ye quoi, donc il faut les mettre dans la poubelle. Malheureusement au état d'esprit de bɛ anw fɛ yan nɔ quoi, même n'i ye fɛn o jateminɛ on cherche à faire la rupture avec l'ancienne pratique et rien ne prouve que ancienne pratique kɔnɔ ko ɲuman dɔw tɛ yen fɛn dɔw tɛ yen nɔ minnu tun man ɲi a kɔnɔna la, donc mɔgɔw kan k'u hakili to o yɔrɔ de la. Bon u y'u ka fɛnw fɔ u y'u ka raisonnement fɔ par rapport un peu aux assises. Problème ye min ye mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko non ko assise yɛrɛ fana a finalité ye min ye parce que déjà u bɛ fɛ ka transition kɛ a problème o yɔrɔ de mais o peut-être fura taara b'o la min na CEDEAO mɔgɔw ka fɛngɛ laban min kɛra n'u ye sanction ta contre le Mali a fɔra ko an yɛrɛ ka autorités ye lettre bila ka taa k'a jira k'a fɔ vraiment a ka gɛlɛn u ka se ka fɛngɛ délai min imparti min bɛ yen nɔ u ka élection tɛ se ka kɛ le février kɔnɔna na. Donc maintenant ce qu'on peut demander aux gens aujourd'hui et je pense bien que Choguel ka o don sorti c'est pas fortuit parce que Asimi mɔgɔw taara fɛ o kɔfɛ mɔgɔ caman ye message caman fɔ k'a fɔ vraiment ale de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ninnu ye politique mɔgɔw de ye ni a ma ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ale de kan ka kɛ arbitre ye pour voir comment ka se ka ko trancher. Je pense bien que a y'u lamɛn ani premier ministre fana kumana o de kɔfɛ premier ministre ye sorti kɛ o don k'a jira k'a fɔ olu ka laɲini ye min ye bi ka jamana kɔnɔden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Asimi yɛrɛ y'o kuma fɔ wa u bɛ se ka tɛmɛ sira fɛn fɛn fɛ o b'o kɛ i y'a ye k'a fɔ assise ye reportera donc déjà c'est une bonne chose, ça veut dire qu'ils ont le souci aujourd'hui et maintenant fɛn minnu fɔra ils ont une oreille attentive par rapport à ça k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don o tɛ dɛ mais jamana kɔnɔ n'i bɛ transition na ni fanga b'i bolo i kan ka jamana kɔnɔ den bɛɛ i kan ka u miirina i kan ka ta ba la ka baara kɛ n'a ye o de ka ɲi parce que n'i taara ten n'i ma mɔgɔw lamɛn donc maintenant o force min bɛ na opposer la nin a bɛ se ka kɛ problème ye ka se k'i ka baaraw gɛlɛya i bolo donc aujourd'hui il va falloir que u ka continuer ka baara kɛ et là-bas aussi n bɛ min fɔ Choguel ka côté la min ye Choguel yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ n b'o ɲɛf'i ɲɛna parce que lorsque Choguel est venu Choguel nalen primature la M5 de nana n'a ye maintenant M5 kɔnɔna la moi je pense que a kɛra premier ministre ye jamana bɛɛ ta don M5 ta tɛ mais aw ka M5 kɔnɔna la miirina dɔ de tun b'aw la k'aw bɛ fɛ ka jamana redresser n'o ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ baara kɛ i ka yen mɔgɔ ninnu filɛ ɲɛmɔgɔbaw i k'u consulter aw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais on a compris qu'en allant il y a eu une distance entre eux mɔgɔw ye madame Si Kadiatou Sow ka cas ye jusqu'à ce que passe d'armes yɛrɛ tilala ka na k'u ni ɲɔgɔn cɛ sur les réseaux sociaux parce que nin ko nin ye leader religieux les légitimités traditionnelles là a y'u rencontré religieuses
ay kuma do fo même mouvement démocratique mo la no be ka se ku fin tu ka do la ulu fana y répliquer madame si ya ke adema kala ka ke donc vous voyez des choses comme ça ça veut dire que déjà intérêt kan ka mi jamana yera wira nyina na jamana ko wira bu wira ka régime gestion ko kala odina ça c'est très dangereux donc ulu be intérêt ko kala c'est pas bon donc o de kama ne ba fo shogal fana mi ya sengo woro la parce que déjà nous tunga ka le boulo bouclier de ya ka kele kono mais malheureusement aya ka au guerrier nous donc comme aya kodula ayulu perdu bon kabo la fana inana déjà aller ni majorité koro ibeka clé la majorité korombe anu mo anu UTP et tout le problème aussi c'est quoi encore il y a aussi le côté des Diko comme mo sera mo ma entre Diko et Shogel là ça ne va pas donc anu fana non ça ne va pas mo ka so mo kana so ça ne va pas entre eux et beba fem beba irabi déjà mais est-ce que c'est le personnel ou oui ça dit que mindo bon je kono ou bena femme ko le ba do ni ñokon ci mais en effet comme le que le personnel ou ko que le personnel ou bla katani jamana ta gagné bon ñoo de fongo c'est ce qui est dommage chez nous ici malheureusement mo be ñina o yoro de ko au lieu que mo ka jamana yi baby yera ka intérêt au beau de bla jamana sans fait et c'est ce qui est dommage pour notre pays o de kama nya dira ka fo au climat délétère mon pays. Et je pense bien que le président y a démarché chama entreprend a eu beaucoup chama de rencontrer dans ce sens-là pour que abiseka malien dembe faranyon kan je pense que c'est une bonne chose et n'y a qu'à faut ali gelea mun manda la kofe c'est parce que on benenti en ode benanayo na anye ñokon la meka mirina di ñokoma donc maintenant extérieur ko fleni ou comment faire face à cela au besoin noya donc l'une des priorités aujourd'hui c'est de trouver une formule pour que benkan sera on ñokon tia na ñokon famu maintenant c'est là au côté là na kera ka fo tambreté parce que croya fo tum le 12 au tomandian na masega fin do fenga yano che ni tension vrai ni fin vrai kala kana bi tuguni avec pareil nous ya sera on fara le no bon maintenant c'est ça ceux qui sont opposés à eux là nous opposer les transition mais ni au niveau de arranger parce que abulu to renforcer davantage on va fond tunya fo malien fana betenu ni déjà parce que aujourd'hui mo chama ou benina min fana ko mo be ka fo amba soutenir wakati ko do de d'accord ne gelabe mo ka na garantir ka c'est au niveau de la les gens vont les lâcher ça a tout le temps été comme ça chez nous ici mo ba fo ambiko ala ja ibeka ka wakati la ke deuxième tour la ibeka passera tout le monde a vu mo ya fo ko ka manda folo ma nyante tu ko mais ala ja passera tout mi ko fe ama bo mo ko climat mais angala ka to la ala ja kala ka bintu ko minake donc beka nga donc a fo mo flé mo biko mais dis-toi que parfois soutien mbibulu c'est éphémère à tout moment là c'est des cartes d'eau ça dit que j'ai un pied d'argile à tout moment ça peut s'écrouler donc il qui a clé tout jamana ka intérêt là il ka malien be fara ñokon ka o ka baraka tien kan o de kay d'accord monsieur Makalu RFF bi jamana be to ga mina shokal be sera jamana bonno ko lawa non angana ne mi fo ngo jamana côté mo koy jamana koy jamana dum be de ka koy aujourd'hui ni d'autres mes discussions na M5 porte-parole entre mes débats là moi mango jamana ngo gouvernement nyema dira M5 ma ngo mengo jamana dembe de tado ama famo ko non ko jamana dembe tate ko de tado donc ya fam ya ka fo al na dira odema donc odika nga jamana dum fara ngonga franche fangay ama dabo mo ko kelenga makoy normalement opposition ni majorité te franche fangay na mo shi te transition nga ke transition contre la mais bempalia ñogon toko fo ñogon nenni ñogon chromatically o de benanaay mais ne ak la tay mi messe kana sutra o ye ka fo anga sharia sumba samba kelen ni keme konontoni bi konontoni fla comme ma sonsori au débat tout président de la transition il est chef de l'état elle est le premier ministre nommé et donc gouvernement a nomination à Nobabola elle est des CNT nommé côté exécutif ni et fin législatif judiciaire au Lutoru nola critiquer là au Lubu nola donc elle est des chefs suprêmes des armées elle est des président du Conseil supérieur de la magistrature et il préside le Conseil des ministres donc nous be place là aller de au la walaya donc aller des clés de voûte des institutions aller des arbitrer bon aller des à vision déclinée ni gouvernement be ko la walaya dans le programme d'action gouvernementale donc c'est l'arbitre fleba aller de
ni ko tacogo ma ɲɛ ale de ye premier ministre bila ye ale de ye CNT bila ye donc a bɛ se ka kuma u fɛ a bɛ se ka kuma u fɛ a bɛ se ka kuma jamanadenw bɛɛ fɛ n'a y'a ye k'a fɔ kow tacogo ma ɲi a bɛ se k'i sen don a la a bɛ se ka coup franc di a bɛ se ka penalty di a bɛ se ka fin du match siffler fana donc vraiment ala ka hakili ɲuman d'a ma lamɛnni dɛ ni fɛn tubabuw ka ɲininikɛlaba dɔ bɛ yen ko Richelieu ale de tun bɛ ye ɲani Louis XIV ka na a ko n'i bɛ jamana ɲɛmaya la k'i ka lamɛnni kɛ kosɛbɛ i ka dɔ bɔ kuma la k'i ka jamanadenw lamɛn kosɛbɛ i ka dɔ bɔ kuma la parce que plus i bɛ kuma plus fili bɛ se ka na kuma la donc vraiment ne kɔni ɲɛna n'an bɛ fɛ jamana in ka basigi minnu bɛ ɲɛmaya la u ka dɔ bɔ kuma la u ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan parce que dannabaliya n'o bɛ yen jamanadenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni jamanadenw ma da ɲɔgɔn na ni e min ye ɲɛmaa ye ni e ma se ka a yira parce que n'i bɛ fɛ mɔgɔw ka k'i ka autorité kɔnɔ f'u ka da i la de o n'anw ko k'e de y'an ka ɲɛmaa ye n'an ma da i la an bɛ se ka tugu i kɔ cogo di an tɛ tugu i kɔ ou bien ni e bɛ ka min fɔ i tɛ k'o waleya i bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka kegunya ni bɛɛ ye o mɔgɔ kelen tɛ se ka kegunya ni bɛɛ ye tubabu ka dɔnnikɛla dɔ bɛ yen ko Perros il dit que quand on est intelligent il faut prévoir celle des autres. Voilà. Monsieur Yalkoye, jamana kono den fanba tɛ fɛn fɛ jamana kono den fanba tɛ cadre fɛ jamana kono den fanba banu la ko k'u ka gestion man ɲɛ donc bi cadre mɔgɔ dun b'a la ko f'olu ka segin gouvernement kɔnɔna na e yɛrɛ fɛ u kan ka segin wa? O kuma de bɛ sen nɔ kɛlɛ kun bɛ cadre d'échange mɔgɔ ko k'olu bɛ don ni a ko bɛ don gouvernement na de ya jamana kɔnɔ den fanba dun t'u fɛ. Ah bon, d'accord. Ok, d'accord. Bon, je sais quand même que au cas fengé mi généralement ne be mi famu ka ko la peut-être pour que basiki kana par exemple c'est ka essayer ka gouvernement ouverture ke au niveau du gouvernement peut-être au niveau du CNT mo do yo kuma fo mais je pense que oui reka kelere famba mi ça c'est un peu le respect du calendrier électoral et puis aussi loi électorale ko kuma mi fora ya e ka fo ko tension olu be o kala mina ko respect du calendrier électoral mais est-ce que réellement nga jamana be tuga mina élection me se ka ke février la wa oui bon ay fin Modibo yo de fo Makalu yo de fo ako jamana marabago yu kuma kan de diu ni kuma kan di ka fo mbe ni ken ni wakati la o no wakati be ka se ni ma se ka ke e be se ka tay ni mo ko munu benaka e ba nyefu yede de e ba nyefu abo karsa ni ni be no abe gele an bulu o bo aya la ja ka circonstance attenant do dama fembe ben kan di bon ni mo ke i ba do ka fo ko ni mo kon ke kon ya bon mo vont se dire que tu as de mauvaise foi ne fa o no communauté internationale mo cadre mo ko kon olu ba nga jamana kon moi je pense que permis est sorti chama ke ka nyefu ye ka fo ko vraiment calendrier électoral a te se ka tenu olu ra fena nyaba la jamana sécurité be to gamina est-ce que élection me se ka en réalité parce que olu be jamana ko no ça problème ye mi finina ça dit que ko do be fo anga fam bon peut-être cadre mo ko ba nga jamana kono bon am bebe CEDEAO kelen de kono et maintenant les voix les plus autorisées kata CEDEAO l'a convaincu par rapport à ça aux autorités odi ima fama anna kera ka fo CEDEAO mo ko kan na onna ya minnu be fanga opposé le ala ou la même ko ka akil na fana donc bon et le problème aussi est que mi rebe ka fait on fana gala parce que déjà Shogel ale be M5 na bec me Shogel ka position don yan Shogel ka ke premier ministre yo ande aka tagali ko bi ne fait l'acte bec mba don et ale re a fo ka fo ko aya fo ko seconde kilente fa ko ga vraiment ka fait organiser au kata et lui-même il l'a dit vidéo be circuler fam be fait bon maintenant si ça ni enano la minute me ulu boray ulu nana eko ko boko 9 mois ko na la kuluma bara foyike c'est parce que déjà out de tumba no fa o ma soro nera fait film soro au 9 mois ulu kun kan afo jamana kono don yo soit 9 mois annulé là au telabara ou bien 9 mois farala parce que quel bébé 9 mois yoro de la 9 mois bala wa 9 mois talawa jamana kono do ma famel fo so la na ulu ko kuma de fo ils disent que ko 9 mois ni boy ils disent que ko bara fo ituma donc annulé là voilà ulu ka état d'esprit ko 9 mois ni fo di make annulé là parce que déjà 18 mois pour de binake voilà bon ou ma délai février fo tuni mais ulu ka akina odi et le problème aussi est que ce qui n'est pas bon ka fo ko non il faut une vision partagée ka fo non ne drone ka vision de o des problèmes parce que déjà avec comme ulu nana
fin de calelen boulot faut diagoya o de ka appliquer et le problème c'est à ce niveau on est mo chamante ka se ka ñogon famu ko yoro de law an ya ka foko loi électorale ko kuma conseil des ministres temele afara ko fin do passera les gens sont contre parce que déjà on a dira ka fo non ça viole les choses il sait ka foko assise nationale ko boy no fo le be ka loi aka ka sera abé de glone no ñogona par rapport déjà à l'organe unique de gestion peut-être au niveau électoral ko nous ta ñogon fait maintenant fond do fora au fin do valider non maintenant le reste là débat wéro ko nganga do ko wéro la ko kanga sigi fo kanga ta ci mina bon na fara ko assise boray fin chamon fana tumbe no minu tunganga ta fo ko nala bon déjà ni benkan mana ne tara ka fo ki be loi électorale do ta ka valider et loi électorale fana valider li mo krenta ke o parti politique ou de béon il faut pas aussi l'oublier opposition ko ni majorité ko béré da kanga do akula pour que benkan ka sura la ka sura ka passer de l'autre côté et déjà au lieu il a fait ko nala bon maintenant aujourd'hui Geleya Mumbe en Cantoni, voilà un peu ces aspects aujourd'hui. Et moi je pense que déjà, moi nous avons force et déjà, faire un problème mieux pour dire que nous avons fait une transition. Tu amènes un chef de parti politique pour gérer une transition. Hein? Parce que les politiques là, ils veulent tout pour que les affaires tirent. Donc, c'est-à-dire à quel Geleya de Okase quand nous avons fait là. On est comme le début. Vraiment, c'est bon, c'est un diplomate. Et puis aussi, il est neutre à tes politiques. Donc, les gens, au bébé, c'est la nuance autour de lui. Mais tu amènes un politique, allez, nous, cabinet à la coudan. Cabinet la coudan, on m'a dit le cabinet. Donc, on a fait ça. Nous, quel est personnel ou là, nous, Joro, ou quel est là. Nous, chiga, quel est Jamana, ou quel est. C'est ça. Les autres là vont se dire que, mais il va tout faire pour que Kako aller à la partie politique, il fait. Parce que déjà, quand combat madame, quand tu regardes leur parcours politique, c'est les mêmes gens. Depuis autant de Moussa Traoré, c'est les mêmes gens qui sont là. Et pour qu'un parcours politique ou et à chaque fois, nous, ils font le rappel là de l'histoire, donc tu comprends un peu. Donc c'est un peu difficile. Et quelqu'un même me disait à un moment donné que co-président de la transition Tcheblin Dramé rencontré, ni vraiment un grand frère, un tonton, qui est vraiment encouragé à politique, mais Tcheblin a été très clair. Il a dit au président, on veut transition. Nous ne sommes pas contre la transition. Mais tant que ce monsieur-là est le premier ministre là, on y est là. Bon, ça, c'est une guerre personnelle. Voilà, bon, déjà, parce qu'entre les deux, ça ne va pas. Tout le monde le sait. Débat, nous sur le mouvement démocratique au niveau. Donc, vraiment, c'est un peu difficile. Mais je pense que, comme Modibo a fait, le président allait des Kanga. Allez les camps font trancher quoi. Amanya tout allez les camps à béwele faites des concessions. Premier ministre concession que parce qu'en période min kona manoko. Ton ma ay concession que Bèka jamana ladje aka envers ladje anga essayer ka boni Geleya kono. Allez drone be sika kebi. Il est le seul qui peut le faire. Il m'a fait moi, il est le seul. Parce que ni parti politique nous be joro ko kala ni yara ko kala de la. Voilà, il est le seul. Et déjà n'a pas garantie min di ne kon ka fo premier ministre ka ta otine fela. N'a pas ka garantie min di nous ma. Aku be wele kana ku ski aku garantie duma anga bo transition kono. Na ni mo rena na sugar ko fe. Ça va être la même chose. Voilà, donc voilà ameto ping pong na antekla avec un gros problème. Merci bien. OK, kuma da tugla sa mishi magalo amini ninga. Anga jamana kalan ko anya bala basculer no kosebe munne be saka ke wala sanga kalan ko be saka sigi singa to am kalan ko vraiment akele me baray est-ce qu'il va doka foko anga musaka wala kalan de kalanga chanial ni lakanani c'est les enseignements sont le premier poste budgétaire en 2021 769 milliards au début do kalana à noter là. Malala école bakele ni keme woro de datunen. Temse nunga venir boucher les noms. Ni kalama ke jamana te kalante jamana o jamana kono o jamana te sekatanya. Problème yi mi anga jamana nye chifne jamana di. Ni ala je mgomnu be santan nani jukoro keme sarala olu e binani ani shegi. Mgomnu be samgwan duru jukoro keme sarala bi woro ani wolonvla ni kalamake olu seka sininya sigi soro c'est pas possible atseka ke chuka shila bibina jamana munu be tanye jamana munu be soro ke oyi mo munu be seka do fara ka doniya ka
mɔgɔ minnu bɛ pour que u ka se ka baara kɛ n'u ye baara kɛ u bɛ sɔrɔ kɛ n'u ye sɔrɔ kɛ u b'u ka musakaw b'o la Victor Hugo ko naka ni citation ka ne ko n'i ye école kelen datugu i b'i jija ka kaso kelen dayɛlɛ barisa denmisɛnnin minnu bɛ école kɔnɔ n'u tɛ école kɔnɔ u bɛ carré kɔnɔ o ye tiɲɛni de ye i b'u ka avenir boucher u bɛ taa don ko kolonw de la musomaninw fana taa sara fɛ n'u bɛ carré kɔnɔ n'u bɛ sow kɔnɔ violence bɛ se ka bin u kan wa n'u ka école bɛ dabila u b'u furu bas âge la donc alors que i b'a dɔn musow de ka ca ni jamanaden bɛɛ ye donc ni musow dun ye sɔrɔ kɛ jamana ka sɔrɔ bɛ yiriwa yɔrɔnin kelen o kɔni an tilalo o jatew la ka ban k'a fɔ ko ni muso ye sɔrɔ kɛ dɔrɔn du bɛɛ bɛ nafa donc ni dɔ farala ka kalan kan a ka kodɔn kan o b'a to jamanaden bɛɛ bɛ nafa parce que ale de bɛ denmisɛnninw éduquer ale jɔyɔrɔba de bɛ muso la an ka fɛn kɔnɔ donc kalanko in vraiment f'an k'a minɛ n'an bolo fila ye an ka bɔ politique kɔnɔ wariko ne mara la ni wariko don parce que wari bɛ yen donc e yɛrɛ fɛ kalan gɛlɛya tɛ wariko tɛ mais école karamɔgɔw ka ca ni bɛɛ ye a dɔw bɛ yen collectivité ninnu kɔni tiɲɛna olu saralen tɛ ka ɲɛ mais wari de bɛ donna école la mais wari in tila cogo de man ɲɛ donc a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka u cɛsiri ne ɲɛna grande conférence de kan ka kɛ n y'a fɔ kabiri fanga d'Afrique la san 2020 o dialogue social grande conférence sur le dialogue social o de kan ka kɛ ka jamanadenw nasigi ani grève ninnu grève yan grève yen fɛ statut particulier an bɛɛ de kan k'an sigi k'a fɔ kɛ jamana ka sɔrɔ filɛ nin ye nin de bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ nin de bɛ se ka di nin ma nin de tɛ se ka di nin ma n'o kɛra transparency la bɛɛ ɲɛna ni bɛɛ y'a dɔn wari in bɛ taa la yɔrɔ min na k'a dɔn ka fɔ parce que k'a fɔ k'a kɛ tilennenya la dɛ transparency n'o tɛ ni ne ni Yalkoye taara ɲɔgɔn ye ne y'o ta d'a ma ne nana f'i ɲɛna wa non wari après e ɲɛ b'a Yalkoye ye dɔ sɔrɔ a tuma kan ka min sɔrɔ a bɛ fitinɛ o de y'an ka jamana problème ye o de ye ne yɛrɛ kɔni gouvernance de jamana maracogo ani jamana bolicogo fanga maracogo ani fanga bolicogo o de y'an ka gɛlɛya yɛrɛ o de nana ni nin fitinɛ in bɛɛ ye o de nana ni fanga dafirili ye san 2012 ani san 2020 donc f'an ka transition in de kɔnɔna la an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ normalement opposition t'a la majorité t'a la ka fara ɲɔgɔn kan ka conférence nationale in kɛ conférence politique in fana kɛ ka sigi ka fɔ kɛ k'a lajɛ an bɛ fɛ jamana voilà pour que k'a lajɛ kalata bɛ kɛ tuma o tuma n'an ye kalata kɛ ni min sugandira bɛɛ ka tugu o kɔ mais a ka kɛ jɛlenya ni tilennenya ni danbe la quoi n'o kɛra je pense que maliyɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu n'o tɛ n dɔgɔ ye fɛn dɔ fɔ Russie a ye gɛlɛya ni min kɔni ye fanga sɔrɔ dɔrɔn o ɲɛna k'ale bɛ jamanaden ale bɛ fɛn dɔ ni jamanaden bɛɛ ye mɔgɔw mago b'i la u b'u mago de ɲini u bɛ fɛnw to i ta la o kɔrɔ tɛ k'i ka kɛ kun ni bɛɛ ou bien k'i bɛ se ko la ni bɛɛ ta ye donc vraiment an ka ni kɔni fanga in gɛlɛya in ni minnu nana fanga la u k'u miiri bi la u k'u miiri sini na o b'a to u bɛ bɔ fɛn caman na mais ni e ɲɛna ko min ka di ye bi e bɛ fanga la min ka di e b'o de kɛ foyi tɛ bɔ a la i ma sini ɲɛsigi fanga a bɛna ni gɛlɛya caman ye mais o de y'a problème caman ye o voilà monsieur Yalkoye teliya la an ka jamana kalanko ka gɛlɛn ka se degré ma solution jumɛn de bɛ yen oui bon je pense que monsieur Makalu est mieux fort par rapport à un grand rassemblement de toutes les sensibilités mais ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔw da ka don ko la a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di dans la plus grande transparence et détournement budget ko la Mali nafolo min bɛ taa kasabi hakɛ min bɛ taa éducation Mali yɛrɛ b'a don a la mais Mali yɛrɛ partenaire caman de bɛ yen minnu filɛ nin ye éducation côté fɛ u bɛ nafolo don a la kosɛbɛ Mali ka partenaire caman de bɛ yen par exemple an ka hali an ka lajɛ wagati dɔ la an hakili b'a la ka pour to éducation nationale la cantine scolaire ko wulila yen nɔ a fɔra ko milliard minnu bɛ don cantine scolaire la par an mais a wari ma a trace ma se ka ye ani enseignant fictif fana ko o ko problème wulila ale de y'o fana lawuli a kuma ma fɔ o kɔfɛ voilà tu vois alors que tiɲɛ de a y'a fɔ mais normalement ni nin ko nin wulila mais mɔgɔw kan k'a dɛmɛ o parce que jamana ka nafolo de don le fait que o bɛ ka taa sira dɔ fɛ a man ka taa min fɛ mais o kɔlɔlɔ bɛ ka se éducation ma kɔlɔlɔba il y a absolument foyi ma k'a la et c'est ce qui est vraiment grave chez nous ici i y'a faamu wa bon tant que ni o fɛn de ma kɛlɛ a bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ et moi je pense que aujourd'hui mɔgɔw kan ka u ka effort fédéré ka
taa o fɛn na et je pense aussi que transition ye période ɲɛnama ba de ye ka se ka jamana gɛlɛya dɔw bɛ yen il y a des mots du pays là a bɛ ɲɛnabɔ transition de kɔnɔ n'a ma ɲɛnabɔ o kɔnɔ i ka da o kɔni y'o ko bannen donc vraiment an ka hakili to o yɔrɔ la jamana marabagaw u k'o yɔrɔ jate minɛ et très rapidement an ka sigi ka fɔ kɛ nin ko ninnu an bɛ se k'a pallier cogo min na an ka o jate minɛ voilà. Mali kunnafoni jabaran layabagaw a yɛrɛ bɛ bɔra sisan nɔ ka monsieur Makalu ni monsieur Yalkoye hakilina mɛn jamana tagalen ko la maa dɔ y'u da don ko caman ka walawalali kɛ aw ye faamuyali sɔrɔ Mali bɛ bɔ CEDEAO la o Mali tɛ bɔ CEDEAO la o kɔlɔlɔ minnu b'an kan ani jamana wɛrɛ cɛ tɔw bɛ to k'a minɛ u y'u da don nin bɛɛ la ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ la n b'a dɔn aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko ninnu na sisan an bɛna kuma da d'u ma k'u ka kumakan laban d'aw ma monsieur Makalu kuma b'i bolo. Ne bɛ min kɔni ɲini vraiment an bɛ a ɲini ala ka hinɛ taabaw la ka yafa k'u ma barisa mɔgɔ caman de fatura nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔna la o ye maliyɛndenw yɛrɛ ye finitigiw ani finitɛ minnu na ani dunan minnu nana dɛmɛ olu fana caman sara a mɔgɔw kana ɲina ko Nations Unies jamana 61 de bɛ yan k'an dɛmɛ n ye min fɔ kabiri indépendance 1960 fo bi maliyɛnw bɛ communauté internationale bolo tan de i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw kɛlen bɛ ka maliyɛnw minɛ n'u bolo fila de parce que maliyɛnw tun y'u dalakan de ni maliyɛnw tun ye kuma min fɔ bɛɛ b'a minɛ sɛbɛ la o de y'a to réputation b'an na a kana kɛ mɔgɔ si ɲɛna k'i ka cɛya de don voilà minnu y'an mara fɔlɔ ani minnu bɛ k'an mara sisan an bɛ min ɲini u fɛ u ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan an ka tilatilali ni ka mɔgɔw fara an k'o dabila barisa c'est uni que nous pouvons gagner que nous pouvons réussir n'an ma fara ɲɔgɔn kan si on est divisé ayiwa a bɛ gɛlɛya an bɛ dɛsɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ wa an tɛna se ka an yɛrɛ sɔrɔ donc vraiment an b'a ɲini bɛn ni sabati ka kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment walasa jamanadenw ka se ka lafiya jamana yɛrɛ ka se ka sira sɔrɔ jamana ka yiriwa. Monsieur Yalkoye kuma da b'i bolo. D'accord n bɛ mɔgɔ bɛ k'an suit ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen di i yɛrɛ fana ma i ye hakilina sɔrɔ k'an wele ka na an fana k'an ka miirina fɔ jamana jɔliko la vraiment o diyara n ye kosɛbɛ ale ni parti technique n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka b'o la welewelekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin autorité ma ani jamana yɛrɛ citoyenw ma an bɛɛ ka Mali lajɛ Mali sɛgɛnna ten ni ye tension ninnu daminɛna n b'a daminɛ 2012 la ka na bi fɛn foyi tɛ yen nɔ moi je pense que min tun y'an sɔrɔ 2012 an tun man ka bin ko wɛrɛ kɔnɔ tuguni an ye kow kɛ ni dusu ye kɔfɛ nimisa tilala ka na mɔgɔw la bon tuguni an tilala ka tila ka na bin o fɛn kelen de kɔnɔ tuguni ça veut dire que quelque part on n'a pas tiré les enseignements de ce qui nous est arrivé précédemment donc mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ an k'a jateminɛ dusu mana k'i la cogo cogo i b'a fɔ dusu bɛ na ni ye nin décision ta kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye an ka hakili to o yɔrɔ la et le réalisme la mɔgɔw k'o yɔrɔ lajɛ n'i bɛ fɛn min kɔnɔ mɔgɔw ka fɛn bɛɛ contour étudier i kelen tɛ i m'a fɔ ma i kelen tɛ an bɛ système de mondialisation min kɔnɔ bi an bɛ ɲɔgɔn dafa mɔgɔw k'o yɔrɔ jateminɛ wa n'i bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ regroupement organisme ni fɛn minnu kɔnɔ bɛnkan ye mun de aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ fɛn o fɛn k'i hakili to o bɛnkan fana i k'i hakili to o la wa n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i kelen tɛ se k'i yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ dɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ dama n'aw bɛ kan kelen fɔ c'est bon mais walasa aw ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ fɔ aw ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana ka se k'aw dɛmɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ dɔn sinon difficilement aw yɛrɛ bɛ se k'aw yɛrɛ labɔ donc o yɔrɔ la mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ min ye CEDEAO ka côté ye ka taa fo tɔnba tɔ ninnu ka yɔrɔ la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka min kɛ an juguw tɛ o kɔni ye ne ka faamuyali ye hali n'a kɛra ko dɔw b'u ka yɔrɔ la minnu man ɲi mais u k'a dɔn k'a fɔ an juguw tɛ ni anw bɛ dingɛ min kɔnɔ ni an tor'o dingɛ kɔnɔ a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ s'olu yɛrɛ fana ma don dɔ dɛ i m'a fɔ ma donc o fana mako b'an na est-ce que vous voyez l'insécurité qui est là tout le monde a vu Mali ko mɔgɔw y'an to yen a ye Mali minɛ Mali kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ Mali kɛrɛfɛ a bɛ k'olu bɛɛ minɛ dɔɔnin tout le monde voit le cas du Burkina problème bɛ yen manifestation ba ni fɛn bɛ yen Niger ko ni fɛn il y a beaucoup de pays donc o problème bɛ yen donc a bɛ ka étend ka taa donc an ka hakili to o yɔrɔ la an k'a dɔn k'a fɔ wa fana a problème fana résoluli min bɛ Sahel kɔnɔna na sisan
a bɛ daminɛ Mali de fana tant que ni Mali ma se ka kolo suma tɔn ta a bɛ se ka fɛn parce que le nid même de la situation c'est chez nous ici donc mɔgɔw k'o yɔrɔ jateminɛ ka bɔ ko la yɔrɔ min na fana o ye n bɛ welewele kan bila fana vraiment gɛlɛya min bɛ centre kɔnɔ précisément ka taa Mopti zone kɔnɔna la tout le monde a vu fɛn min kɛra Bankas car minnu minɛna hali bi mɔgɔ ninnu bɛ jihadistes ninnu bolo a ka ca ni mɔgɔ 100 ni kɔ ye u minɛna plus de 3 semaines u b'u bolo yen voilà kuma yɛrɛ bɔ on n'a pas vu vraiment on n'a pas senti les autorités comme on le voulait an kɔni an bɛ se ka don yɔrɔ yɔrɔ la an donna yen mais jusqu'à présent an ma fɛn ye ka b'o la o kɛlɛ gɛlɛya bɛ a lajɛ fana u taara ka taa min kɛ Bandiagara u nana kana mɔgɔw fɛngɛ ka denmisɛnnin fitinin 3 bɔnɛ u ni na ka bagan ni fɛn dɔw ta ka taa ka mɔgɔw ka boutique ni fɛnw jeni donc maintenant il y a tous ces problèmes qui est là donc an bɛ min ɲini o ye k'a fɔ vraiment autorités k'u hakili to sécurité ko in na n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ ka binniba a taara sécurité kɛlɛli o nɔba b'a la kosɛbɛ wa fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo bi olu ye sɔrasiw de don donc sɔrasi en principe stratégie pour que ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ mɔgɔw ka insécurité yɔrɔ la olu kɔni u ka baara dɔw ye mɔgɔ tɛna se k'u enseigner o yɔrɔ la et aujourd'hui min bɛ yen à chaque fois les mêmes problèmes mais solution tɛ ka se ka sɔrɔ a la o man ɲi parce que mɔgɔw tun hakili la k'a fɔ i bɛ k'a ka wagati la a sɔrɔsiw bɛ yen nɔ mais ka ordre sɔrɔ parce que n'i y'a fɔ yen nɔ ko fɛn kɛ u b'a fɔ ko non fo hiérarchie ka ordre di ɔ mais n'a fɔra fanga bɛ fara sɔrɔsiw yɛrɛ de bolo dun jɔn mɛnɛ na fɛn di hiérarchie ko la olu yɛrɛ de bolo donc maintenant o yɔrɔ la n m'a fɔ k'u tɛ ka effort kɛ dɛ u bɛ effort caman kɛ parce que hali zone nin kɔnɔna la tuma caman ni alerte kɛra u bɛ avion ni fɛnw bila ka taa ko kɛ mais hali bi u ka effort doubler pour que jamana filɛ nin a bɛ se ka kolo suma cogo min na mɔgɔ bɛɛ ko k'u bɛ transition nɔfɛ hali n'i y'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan hali nin yɔrɔ na gɛlɛya bɛ mais avec tout ça les gens disent qu'on soutient la transition donc u k'a k'a faamu k'a fɔ o ye avantage ba de ye olu bolo donc o avantage nin qu'ils mettent cela à profit pour que ka se ka au moins m'a fɔ o tɛ se ka problème bɛɛ ɲɛnabɔ donc u ka se ka na ni stabilité dɔɔni ye pour que an ka se ka taa élection na merci beaucoup. Ma faamuyala monsieur Yalkoye Mali kunnafoni jaban layɛbagaw an y'o de fɔ aw ye don o don an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la k'an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ kuluba kɛ kelen ka kɛrɛfɛ kɛlɛ dabila ka yɛrɛko kɛlɛ dabila ka jamana bɔ ne kelen taya la ka jamana kɛ jamajɛ ta ye walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.